Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru di wagati selen min b'a daminɛ ntɛnɛn juin kalo tile 29 ka taa bila dimanche don juillet kalo tile 5 farafin kalo tile 8 ka taa bila kari don farafin kalo tile 19 na dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 9 ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 16 la o dɔgɔkun kibaruya de bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Éric Jakite ka aw ladɔnniya kan an bɛ samiya kalo fɔlɔ mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na n'o ye cancer ye cancer ka wagati o yɛrɛ o tɔ tola tile 15 an bɛ bɔ cancer mɔgɔw ka mara kɔnɔ k'a yira aw la ko den minnu bangena ka bɛn cancer ka wagati ma walima cancer ka wagati tɛmɛnen dɔw ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔsɛbɛbaw ye dugumakolo sanfɛ wa olu ka dɛmɛ bɛna boli kosɛbɛ ka ɲɛsin u mɔgɔ ɲɔgɔnw ma olu ye daganko ye mɔgɔninfin tɔgɔla kibaruya sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew funteni kalo fɔlɔ denw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so belew ko yɛlɛda ani wasa ni kunkɔrɔta ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ye wulikajɔ aw ye labɛn dɔw sabati don tɛmɛnenw na ko aw bɛ se ka jaabi sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya siraw olu jɛlen don wasa ani kunkɔrɔtaw donta o fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma toro funteni kalo 2nan denw garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so toro bi ko wulikajɔ ani kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina ko fɔ aw ka cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ garisɛgɛ kumaw fɔlen don aw ye layidu talen don aw ye nka ko ni aw saliyala dɔrɔn ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko sumaya bɛ don o waleyaw la k'aw ka se ka wulikajɔ kɛ aw tagamabere ni dɔgɔkun kɔnɔ walasa aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati bɔta o fanga ka dɔgɔ nka aw bɛ donta min ɲinina ko fɔ aw ka se k'aw cɛsiri wa aw ka ko olu ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ fana ni aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ko juguya ni lagosi barika de ka bon aw ka ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛ wuli ka jɔ fɛn o fɛn ta a n'aw bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ i bɛna ye ko lagosi bɛ don o la dibi bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruyaw siraw olu jɛlen tɛ yɔrɔ janfɛ kibaruyaw minnu ni aw kan ka olu sɔrɔ olu siraw olu jɛlen tɛ sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni ala aw tigɛ kan ka da olu kan k'a b'a kibaruya mɛn nka sɔrɔ ninnu a ka se ka sɔrɔ ka don o donni bɛ kɛ baara ye fo aw ka jija ani ka se ka kuma ninnu k'olu bila mɔgɔw ka kuma k'olu bila o dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ani lafiya ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw tanunen don kosɛbɛ aw ko ka di mɔgɔw ye jama bɛna aw kanu ka wuli ka jɔ ka aw sɛgɛrɛ mɔgɔ caman bɛna wuli ka taa u ka gundola kumaw fɔ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw bɛ se ka kɛ olu ma dɛmɛ ɲɔgɔn ye cogoya min na ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka manja ani nisɔndiya min ni aw b'a ɲinina k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan n'o tɛ bɔta o fanga ka dɔgɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a f'olu ma Lion samiya kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion ko jigiya walew ani jigiya kumaw dugutaga balilenw fana bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na dugutaga minnu ni aw y'a labɛn wagati tɛmɛnenw na ni a ma se ka sira sɔrɔ a la ko nin ye aw ka wulikajɔ ye
ni dɔgɔkun ye aw ka wulikajɔw ani dugutaga balilenw kibaruya siraw fɛ ko kibaruya siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ fangala baaraw aw bɛ se ka olu kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔta lase aw ma nka minnu bɛ yala minnu bɛ sigi ka feere kɛ ɲina ni dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ sumaya bɛ olu ka waleya la kosɛbɛ kosɛbɛ nka a la minnu bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka yala feerew kɛ ani nɛgɛma baaralaw minnu bɛ nɛgɛmafɛnw la baara olu bɛ se ka tarɛ fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ la aw bɛ se ka aw jigida garisɛgɛ dɔw kan garisɛgɛ minnu bɛ se ka tali kɛ yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw kan ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 22 la ka taa bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so vierge ko jigitigɛ kumaw de kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ye aw jigi sɛmɛ mɔgɔw la olu de bɛna kɛ sababu ye ka se ka bɔ aw jigi kɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔ kabini kumanjan aw ye danaya ta ka da mɔgɔ minnu kan aw yɛrɛ jigila mɔgɔw k'olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ aw jigiya kɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka dakan kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dusukasi ani farifagaw o bɛna bonya aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na donta fanga ka bon k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan nka lagosi ani sumaya ni jigitigɛw olu b'a aw ka dakan kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔ ni y'aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka taa bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so furuso denw balansi ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka ko caman bɛna kuncɛ wasa ani kunkɔrɔta la kamasɔrɔ don tɛmɛnen na aw ye baara dɔw daminɛ aw ma se ka jaabi sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔ k'aw bɛ se ka aw jigida olu jaabi kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ jama fana bɛ aw nɔfɛ aw ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye nka donta o fanga ka dɔgɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la kamasɔrɔ aw hakili sigilen don ka sababu kɛ mɔgɔw ka danaya bɛ aw kan aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so dibiso denw scorpion don basigilen don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jamalajɛlɛ ko olu fanga ka bon aw ka yɔrɔ la aw ka ko la kosɛbɛ jamalajɛ ko aw bɛ se ka wasa caman sɔrɔ yen nɔ kamasɔrɔ aw mana taa jama o jama kan aw mana taa kɛnɛ o kɛnɛ kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw kanunen don k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan garisɛgɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka wulikajɔ fanga kan ka bonya kamasɔrɔ ka sababu kɛ sɔrɔ min bɛ se ka don aw kunna k'aw ka wulikajɔ kɛ aw tagama bere ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'o kɛla wasa min ni aw b'aw ɲinina aw bɛ se ka o sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔ bɔta fanga o ka dɔgɔ ni y'aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire kawla kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ye garisɛgɛ waleya dɔw latigɛ don tɛmɛnenw na k'olu balalen bɛ to dibi bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ wulikajɔ min ni aw b'a ɲinina a bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔta sɔrɔ cogoya min na ka se ka kunkɔrɔta ni wasa caman sɔrɔ cogoya min na ko dibi bɛ olu siraw kan i bɛna ye aw mana fɛlɛ o fɛlɛ tigɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye bana min bɛ don olu kɔnɔna na fo aw ka basigi ani k'aw dusu faga aw ka dusu bila ni dɔgɔkun kɔnɔna na o n'a ta bɛɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusubɔ ko ta ka aw sɛgɛrɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don aw ka dɔgɔkun taabolo la ni aw bɛ se k'aw ka yɛrɛminɛ kɛ aw tagama bere ye fo ka taa fɔ ni dɔgɔkun in banna ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne
fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so masaso denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko hakilisigi caman bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ fɛlɛ caman tigɛla aw kama min bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi lase aw ma aw yɛrɛ ka jija ani aw ka muɲu ni sabali o nana kɛ sababu ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka aw kisi ka aw tanga ko aw ka majigi ani o muɲu in kɛ aw tagama bere hali ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw aw bɛ se ka aw jigida garisɛgɛ dɔw kan walima aw bɛ se ka aw jigida kibaruyaw kan kibaruya minnu bɛ se ka tali kɛ garisɛgɛ kow kan kibaruya minnu bɛ se ka tali kɛ baara kura kɛli kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka gɛlɛya ka a nɔgɔya ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka taa bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw k'aw yɛrɛ minɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ waleya caman latigɛlen don aw kama aw bɛ se ka ben olu jɔ kɔnɔ cogoya minnu na i n'a fɔ janfa walew olu talen don aw kama aw bɛ se ka coron cogoya minnu na ni aw y'aw hakili to aw yɛrɛ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ala aw kana aw ta yɔrɔ caya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigi de ka ɲi aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ sɔrɔ min ɲinina ka se ka hakili kɛ ka baara kɛ aw ka saraka bɔlenw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na saraka ani ala deliw fanga aw kan ka o de ta k'o bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bɔ aw ka ni dɔgɔkun in gɛlɛya la n'o tɛ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka muɲu ani sabali k'o kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sera bɔta fanga ka dɔgɔ donta fana fanga ka dɔgɔ ni dɔgɔkun in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ ko jigisigi kumaw olu ɲɛsinin don aw ma ani yɔrɔ janfɛ kibaruw k'olu caman ɲɛsinin don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigisigi kuma minnu bɛ kɛ sababu ye ni aw bɛ se ka aw jigi da kan don wɛrɛw la ani wagati wɛrɛ don nataw la olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw basigi ani wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma donta fanga ka dɔgɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ la aw bɛ se ka na aw hakili da fitinin minnu kan k'olu bɛ se ka sɔrɔ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nka olu fana o n'a ta bɛɛ olu fana fanga ka dɔgɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba an ye ni kunnafoniya ninnu labɛn dɔgɔkun kibaruya aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruya kɔnɔ cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya sirilen don i kelen de bɔgɔ la an bɛ samiya kalo fɔlɔ la samiya kalo fɔlɔ ani samiya kalo fɔlɔ banni o tɔ o ye tile 15 de ye ni tile 15 in n'o dafala samiya dolo bɛ bɔ yen nɔ samiya kalo fɔlɔ dolo bɛ bɔ yen samiya kalo 2nan dolo bɛ na an b'a fɔ la dɔgɔkun garisɛgɛ a n'a a wasa ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma a ni ce